2 ani nani ami obela jilinfu awa wakati ochugala aw mun wo sikisa kana ga wakati ni ngama kuna fun ka ilame anga bolo sira kelin na bela jilinka maliko na kata se maliko kana ami obela jilinfu la danti folimina kuna funi ale wati sira ayo bismillah kuna fundamela bi anga ministry so mi no ni ale nyashine kalan ko nyaw uluma ko kada de masa bela jilin kulu ka fo ko defu kala mulye defu ko ni ka o kenu ye akimeli jabi ko ni ka usura mi na kera jun kalu samba flani mwa ani nani u kon ka orientation ko ni ulu bolindo o sira tra alaje bololo sira ale kanana mi www.porteduc.ml ablala ka bi kunu ne ka tanduru o wati ni o bena no kalu kitan kelema samba flani mwa ani nani ko kanyamali o eta majoro journalier ko kada bela jilen kulu kan ka fo ko akele ke cho ko ni garanda femi karo galanjine tila ma chama ko ni na ka sabe ke utu bi na wale konta ni ka nyashi duru dugu o ma duru alwe bankasi o lamina bankasi be banyangara o marala ko na foni o dile an eta majoro journal fe aya ira ka fo ko karo galanjine tila man ko ni bi na wale tani ka nyashi man november kalo kile duru temeni duru dula mo ko ni ayala ka fo ko femi ni karo galanjine tigla mo yukilin ka ukani wala juinke wati binasa ubola ni ka ukunda anga jamana ko ya fa fela katase akilibi ya fa fela oma ala ni anga fintigla ko ka sa fe panguru ale ka nyama jofe uko ni manu kon farale soro ngonka uye ususuka uto uka panguru ko ni o konala wati bina uyere kon tunkiliro ka ufara ngonka anga fintigla ko ka nyama ni o eta major generali aya ira ka fo ko karo galanjine tigla manu kon alsa uweka udodo umana uso yoro la uwe pangurun kon ke ni ka uka ko kon ni ka ulupa femi nye banyangara maraisa abe wati chamambo karo galanjine tilabanu kon kelu ka bina wala tani ka nyeshi uma dugla mado yere kon bonina unina mado be fene kon ni ulu jugina ma chama yere kon bora isi yoro yere la jamana chama bolo ya fan fela la sa femi ye karo galanjine tigla mo ye ukelo ka baga baga wala ta kon ni ka dugla ma chama kon ni ka ulu sere karo galanjine tigla ma nunu yere kon ubi anga jamana chama ya fan fela kon ali de fe kosobe femi ye yoro yere kon sa flow ni do no li ka chai no kosobe ala ni la kana bali fe ma chama kon bora isi yoro kon ula do so ulu ka nyama ni oye dana amasa ku nyama isa ni oye yusufa tolobai ale kon ye kuma ta ka ni anga chama fanga jamana nyama fe no colonel Asimi Goite ka ki kofle anga jamana chama ya fa fela ula kene kana sa ma mun be no fintikila ka ula na yiru kon blaka bayangara ya fa fela la ka alaje ka o manu kon ni ka ulu fale ka sa we ke kute ka ukabara kon ke a kechula timina ina fosisa no charbon koni ale sumo gelal no kosobe anga faba konna la ya no charbon sano ulu koni bigini kana ubulu flada uku ninka kule ka sobe ke charbon era koni ale gele ali charbon ferila ulu ya ka fo ko ni charbon koni ale sumo gelera ko yiri ko le koni fene ka gele samya fa ferila ko femi charbon bola ulu konte charbon koni ninka ale bo abo chuko koni ula ole sata za femi charbon boro lo bidulisa ale bora wari keme shigina kata yere soro shiva wari keme konotona kakila ka bola kakila kata yere soro fosi wari wakele ani keme flala do yere kon fene ba fili fosi wari wakele ani keme nani o ko fesa femi ye kilo keme bora isa ale fene sumo kon yele na ko sebe charbon ferila ulu ka fola ko charbon kilo keme bora yere kon ale fili se wari wa fla kakila ka bola kana yere soro fosi wari wa fla ani keme nani na ma chama be no ulu kon ye ni ngele kon ni ka ale yira charbon ko gele yere kon ula yoro do yere kon bi charbon yere kon tisika san yere abe kalo chamambo mado koni ale kelinu ka segu ka ni ka ulu kamana ga kosebe segu ni a alamini ni mai yere koni ale ka barati fedore de bisiri be abulu nani maoma koni benasa abe bisi koni ni ka oda otigla mo kuni bela jirin koni awele ko bisetigi ni chebe yere koni na aye bisi koni dai kuni ala mafarika ini betwala oyoro ni bela jele ula mamun koni mesa ni ulu koni shigata ulu le bisi ka bo ala halulu borala ibta soro
joinda jugumamba o be soro ulula jo kalo kile saba temeni samba flani muwa alinani so ne kayanani o wati femi ye muso do ni alwele ko Fatumata Ba ale koni fangara ni cɛ yɛrɛ kɔni fɛ biseno o sira fɛ a kɛra sigida min na sa o de ye bamanankin min ni ale bɛ wele ko bugufiyɛ o de la sa ni cɛba in yɛrɛ kɔni ale kelen ka nin wale in kɔni kɛ sa a bɛ ka ɲini dugulama bɛɛ lajɛlen fɛ ani an ka finitigilakaw fɛ maa o maa de mana kɛ sa k'i ɲɛ mana da nin cɛ in yɛrɛ kɔni kan sa i ka wele lase an ka finitigilakaw olu ma. An bɛ taa ko kan kibaru la an bɛ taa kɔdivarikaw ka jamana o kɔnɔna la fɛn min ye Ivoirien ka jamana ɲɛmaa kɔrɔ ye ni o ye Laurent Gbagbo ye kari don ni o bɛnna novembre kalo tile 10 ma ani nansaraw ka lasigiden bɛ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna la a n'o ye ɲɔgɔn kumaɲɔgɔnya kɔni bolila fɛn min kan sa o de ye ka se ka ni jamana fila kɔni ka se ka olu ka kow ni ka olu sinsin fɛn min ye san 2010 ka na se san 2011 ma gɛlɛya min kɔni a donna Laurent Gbagbo ale ni Faransi ni ɲɔgɔn cɛ ka se ka olu kuma tɔw ni ka olu sinsin. Mali kunnafoni jabarani lajɛbɔ aw kulo garisɛgɛ kɛra ni kunnafoni damadɔ de bi ni k'a da aw kulo kan aw ni ce aw ka lamɛnliko ɲuman na aw k'an bɛn sini inshallah kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan.